An ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn wa su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn ko su ni tile ɲɔgɔn juguyaba n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn an ka diinɛ ɲɛmaaw n'an ma bɛn a t'an jaabi wa n'an ma bɛn Mali cɛ n'a muso n'an ma bɛn a t'an jaabi wa su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na an ka bɛn silamɛw yo a ye إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين فشرح به الصدور وأنار به الأقول وفتح به أعينا أميا وآذانا سما وقلوبا غلفا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته An bɛ masa taala tanu k'a barikada k'a waleɲuman dɔn masa min ni tanuni ka kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na kisi ani nɛɛma an b'o caman ɲini k'o k'an ka kiraba kan n'o ye muhamadi sallallahu alaihi wasallam a n'a ka so dungew a n'a ka sɔhabaw ani maa maa tugur'u kɔ ni ɲumanya sira ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma n bɛ ala deli ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ Bashir TV lajɛbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo k'Ala subhanahu wa taala deli ala k'an bɛn sawaba ma o la ni masa taala sɔnna an n'an ka walanda bɛ ɲɔgɔn na n'o ye matnul akhdari ye n'o ye an ka fiku kɛnɛ ye bi ni ala sɔnna darisu 21 na o kan ka kɛ bi ye insha Allah mugannan kɔnɔna la an kumana seli faridaw an y'o ɲɛf'i ɲɛna o farida 14 ani dɔnnaw ye kuma minnu fɔ an y'o caman f'i ɲɛna bi ni ala sɔnna n'i y'a mɛn fɛn o fɛn ko farida b'a la a dɔ la i bɛ sɔn ka sunna ko kuma mɛn ɔ n ko i ma seli farida bonda n k'i k'i hakili t'o la wa i hakili to seli sunna fana bonda la ka d'a kan mun na maa maa ma seli farida ni sunna dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na kabila ni bada dɔnni a ka gɛlɛn i ma kosɛbɛ an bɛ ala deli ala k'an kɛ a dɔnbaga ye kitabutigi y'i kanto rahimahullahu rahmatan wasi'a a ko wa sunanuha a ko seli sunna al-iqamatu o fɔlɔfɔlɔ k'o de ye seli jɔli ye ka seli jɔ al-iqama sunnatun lis-salat seli jɔli o ye sunna ye seli jɔli ye sunna ye wala ka d'a kan fɛn min bɛ fɔ kad qamati salat ko seli jɔra kad qamati salat ko seli jɔra dɔnna caman bɛnna ka seli jɔ kɔni sunna ye kɔrɔ ye jumɛn ye ni maa min nana don farida seli la e ko allahu akbar i ma seli jɔ yala i bɛ segin ka na seli jɔ wa ni maa min seginna ka na seli jɔ i b'a ye a t'a ka seli koɲɛ dɔn wa ka ma ka d'a kan e Allahu akubar min fili o ye wajibi ye maa tɛ bɔ farida la k'i bɛ segin ka na sunna la mais o kan ka dilan cogo jumɛn na kabila ni bada de b'o ɲɛf'i ɲɛna nin ye misaliya suruma ye dɔrɔn an bɛ tɛmɛ komi n ko i ma n tɛ fɛ ka sarihu in bonya i kan a ko wal iqamatu ko seli jɔli k'o ye sunna ye wa suratu lati ba'da al fatihati ko sura min surankala fatiha kalalen kɔfɛ lil imam wal munfarid wal ma'mum Alimami ye walima kelenna selibaga ye, o fana ye sunna ye. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Ni maa min ye fatiya bɛɛ lajɛlen kalan k'a ban, i sinna k'a fɔ Alahu akubar ka t'i kimirikuru minɛ, nka o tigilama e ma suran kalan, yala i bɛ segin ka na suran kalan wa? Ɲininkali gɛlɛn dɔ bɛ ɲininka nin na tuma caman. Nka n'a fɔra ko sunna don, bonda dɔ bɛ, an bɛna s'a ma. O la n bɛ fɛ k'o to o bonda in yɔrɔ la, n'o ye kabila ni bada ye, pour que a kana ɲagami ma. O la suran kalali fatiya kɔfɛ, k'o ye sunna ye. O kɔrɔ ye jumɛn? E ye suran fatiya kalan k'a ban, mais i y'i kimirikuru minɛ k'a sɔrɔ i ma suran kalan, i ka seli ka ɲi, tɛmɛ ka taa n'a ye. Mais olu kow kan ka réparer cogo min na, kabila ni bada de b'o ɲɛfɔ an ɲɛna. An bɛ Ala deli, Ala k'an sabati. Mais komi an bɛ seli sunnaw la, n'i ye kabila ni bada koɲɛw donna dɔrɔn, a kana ɲagami ma. O la a ko seli sunna fɔlɔfɔlɔ, al iqamatu, seli jɔli. A filanan, wa suratu lati ba'da al fatiha, fatiha kalalen kɔ, i bɛ sura min kalan, suran kalan seli kɔnɔ, o ye sunna ye. A ko wal kiyamu laha, i bɛ jɔli min kɛ ka sura in kalan, Imam Maliki ka mazabu la, k'o ye sunna ye. A ko wa sirru fima yusirru fihi, ko ka seli yɔrɔ gundo, ka gundo kɛ fɛn na, gundo kan ka kɛ fɛn min na. Wal jaharu fima yujharu fihi, Allahu akbar, ko ka bangini kɛ fɛn na fana, yɔrɔ min kan ka bange. E n badenw, ninnu kitabu Lakidari kitabu in sɛbɛnna bi, a bɛ sɔn ka san 100 bɔ. An k'o to yen. Imamu Maliki, maa kura minnu filɛ anw senkɔrɔ k'olu ye kuranɛ yunaw ye, ko Ala m'a fɔ maa si ɲɛna ko seli ko seli ka gundo, yɔrɔ dɔ ka gundo, yɔrɔ dɔ kana bange. Yala e bɛ kuranɛ kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ Imamu Maliki kan wa? Yala dɔnni b'e la ka tɛmɛ Lakidari tigi sɛbɛnbaga kan wa? Han, a filɛ k'a fɔ nin ye ko seli kɔnɔ, yɔrɔ minnu kan ka gundo ani yɔrɔ minnu kan ka bange, k'o bɛɛ lajɛlen ye sunna ye. N'a fɔra sunna, diyagoya tɛ. Mais n'a ko y'i sɔrɔ sisan, yɔrɔ min kan ka bange, e y'o gundo, yɔrɔ min kan ka gundo, e y'o bange, o kiiri bɛ kɛ cogo jumɛn na? Han, ninnu ye manamanakanw de ye. Aw kana aw kunkolo la sogola ni ninnu ye, k'a fɔ fɛn o fɛn tɛ kuranɛ kɔnɔ ko e tɛ baara kɛ n'o ye. Maa maa ma da hadisa yɛrɛ la fɔlɔ, i kafiriyara dɔnnaw ka bɛnkan na. I ma da hadisa la, a fɔr'i ɲɛna tiɲɛ na, karisa hadisa ko bɛ ta, a bɛ ta, kira ka kumakan de don, a sabatila. O bɛɛ kɔfɛ, e ko ko non, ko an bɛ to kuranɛ dɔrɔn kɔ. E yɛrɛ tɛ Ala kɔ, ka d'a kan Ala ko ko n'i b'ale kɔ, i ka tugu ale kɔ, ka tugu ciden kɔ. Ɔ, e b'a dɔn cogo di ciden ka lahalaya? A fɔra an ka seli, seli lahalaya ma fɔ kuranɛ kɔnɔ. E bɛna aya min fɔ, o tɛ tiɲɛ ye dɛ. Ayi, an b'o haya in dɔn koyi, k'a fɔ ko o ye mɛlɛkɛw de ko ye. Suratu Fatiru daminɛ, uli ajiniha, Ala yɛrɛ ko ko kamantigiw don, masina, minnu ye kaman filatigiw ye, ko ko ye fajiri. E ni Ala cɛ, nin ye hakilima kuma ye? Nin ye hakilima kuma ye? Ɔ, seli bangini na, ko Ala ko k'i ka n'i kan kɔrɔta kojugu, i ka n'i kan majigin kojugu, k'i ka seliw fila ni ɲɔgɔn cɛ. O aya in jiginna sababu min na, e t'o dɔn. N'e t'o dɔn, e tɛ se ka nin kɔrɔ faamuya fiyewu. An bɛ Ala deli, Ala k'an sɔn faamuya ɲuman na. Nin ye fiku bonda ye, mais nin ye bilasirali suruma ye ka tɛmɛ i k'a faamuya. O kɔfɛ, a ko wa sami Allahu liman hamidahu, ko ani sami Allahu liman hamida kumakan, o kɔrɔ ye jumɛn ye? Sami Allahu, ko Ala ye mɛnli kɛ, liman, mɔgɔ la, hamidahu, maa min Ala tanu. O kɔrɔ, n'i ye kimirikuru bɛ miiri wulitɔ bɛ sami Allahu liman hamida min fɔ, tuma dɔ la alimami b'o fɔ, kɔfɛmɔgɔw bɛ arabana mun fɔ, i bɛn'o mɛn ɲɛfɛ ni Ala sɔnna. Walima i kelen bɛ seli la, n'i ye kimirikuru bila, i kan k'o baara in kɛ. O la ko a ko wa kullu takbiratin sunnatun. I m'a ye n ko i ka sunna dɔn. Walahi, n balimakɛ, n balimamuso, a nafa b'i kan dɛ. A ko Alahu akubar fɛn fɔ seli kɔnɔ, k'o bɛɛ ye sunna ye, illa al-ula, fana kɛra fɔlɔ ye. I ye kuma in faamuya? O de la Alahu akubar fɔlɔ kɔni diyagoya ye, an y'o mɛn. A ko takbiratul ihram, a ko Alahu akubar fɛn fɔ seli kɔnɔ, k'o bɛɛ ye sunna ye, ko fana kɛra fɔlɔ ye. A ko wa tashahudani, malikiya kɔnɔ, ko tahiya kalan, tahiya fila min bɛ kalan, k'o ye sunna ye. Waljulusu lahuma, ani i bɛ sigili min kɛ ka tahiya kalan kɛ, k'o ye sunna ye. Wa taqdimu alfatihati ala surati, ko ka fatiya bila sura ɲɛ, i bɛ fatiya de kalan, kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka suran kalan, o ye sunna ye. Wa taslimatu saniya wa salisa lilma'mumi, malikiya la, ko ani salam bilako filanan ni sabanan, olu ta. Masala, n'i bɛ salam bila, i b'a kɛ tan, i ɲɛfɛ ani kɛrɛfɛ ani yan: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dɔnna dɔw ko ko sabanan in K'olu kuma kun ye o sɛbɛnni in na. N ko dɔnna kuma don. Anw bɛ kuma fɛn fɛn fɔ yan, ma maloya don anw na ko ahlu sunna wal jamaa kuma dɔ fɔ. N m'a fɔ ahlu sunna wal jamaa mɔgɔ tɛ fili, mais ka kuma dɔ fɔ diinɛ kɔnɔ min ma taa kɛ sawaba ye, o maloya bɛ anw na. O la a ko mazhabul imam, imam maliki ya mazhabu la, a ko munfarid taslimatun wahida, ko kelen labɛn selibaga. I b'a sɔrɔ tuma dɔ la dɔw b'a fɔ k'u bɛ salamu kelen b'o wasa, nka walil ma'mumi salasati taslimatin anil yamin wa ittijahu alqibla lil imam wa an yasari in kana ahadun. I n'a bɛ fɔ lasimawi kɔnɔ komi ne ye figu ni nin fɔra dɔrɔn, figu kalannaw b'a dɔn fɛn min don. Maliki fɛ yen sisan, walima an b'a fɔ maliki mazabu la, ni kelen don, i bɛ se k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kelen bɛ selibaga. Mais ne ni e bɛ alimami, mɔgɔ min bɛ alimami kɔfɛ, o bɛ ko bɛ salam bila alimami kan, ka salam bila kiniyan fan fɛ, a numanyan fan. O sariti ye ko n'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen. Mais n ko i ma, n tɛna sarihu in bonya i kan pour que ko kana ɲagami i ma. Ka Ala deli, Ala k'an sabati. A ko o kɔfɛ, a ko i ma waljahru bitaslimati alwajiba, ko n'i bɛ Ala akubaru salamaleku bila fɔlɔ in, k'i k'o bange, o ye jagoya ye, n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullah, i bɔra seli la. Tiɲɛ don. A ko wasalatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko ka i bɛ Allahumma sɔli min fɔ seli kɔnɔ, k'o ye sunna ye, kisi ni nɛɛma bɛ kira ye. Wasujudu ala al-anfi, ko k'i ten turu i nun sanfɛ, o ye sunna ye. Wal kafaini, ani i tɛgɛ fura fila bɛ dali min kɛ, wa rukubataini, ani kinberekuru fila, wa atrafil qadamaini, ko ani i sen nungun, sujudu kan ka k'o de kan. Komi nin émission ye, tuma dɔ la misiri kɔnɔ émission tɛ, télé émission de don. Bon, o émission ninnu na, tuma dɔ la baara in kɛli a ma nɔgɔn, n'o tɛ an tun b'a misala yira o la pour que i k'a faamuya. Sujudu bɛ kɛ yɔrɔ min kan, yɔrɔ 7 de kan. Sujudu bɛ kɛ yɔrɔ 7 o de kan. Voilà, o kɔrɔ ye jumɛn ye? I ten tɛgɛ fura fila, o ye saba ye. Kinberekuru fila fara kan, o ye duuru ye. Ka sen nunkunw fara kan, o ye 7 ye. Ala ye, n bɛna a misala yira i la. N'i bɛ suru la, a ɲuman ye min ye, i b'i sen turu de, k'i sen dɔgɔninw turu. O de y'a to a ko k'i ka, n'i bɛ sujudu kɛ, k'i ka sujudu kɛ sen kan. Wa sujud ala al-anfi wal kafi wa rukubataini wa atrafil qadamaini, ko sen tɛgɛw nu, i sen tɛgɛ, i sen denkɔninw, i b'o turu sujudu la, n'o y'a sɔrɔ o ka nɔgɔ i ma. A ko a ye nin sunna ninnu fɔ. A ko wa sutratu li ghayri ma'mumi wa aqalluha ghilzu rumhin wa tulu zira'ihi tahirin sabitin ghayri mushawishin. A ko o kɔfɛ, ko n'i donna seli kɔnɔna la, k'i ka السترة لغير المعم للإمام والمنفرد سنة إذا أخشى أن يمر بين يديه أحد. Sisan ni maa bɛ seli kelenna selibaga walima alimami, i bɛ sutura min bila i ɲɛ, k'o ye sunna ye. Han, alimami kɔfɛ mɔgɔ tana k'o ye kɔrɔ. Alimami, n'i bɛ seli jama ɲɛma, a bɛ ka seli kɛnɛjɛ dɔ kan, i bɛ sutura bila i ɲɛ. Bali hali mɔgɔ kelenna selibaga, n'i y'a dɔn i bɛ seli la, maaw bɛ se ka tɛmɛ, k'i ka sutura bila i yɛrɛ ɲɛ. Ɔ, a ko sutura in, Ala kira ko sɔlɔ sala, pour que k'a faamu, a ko idha salla ahadukum falyusalli ila sutratin, ka ni an dɔ la kelen bɛ seli. Ni hadisa in bɛ Muwata Maliki kɔnɔ, Yahaya b'a lakali. A ko n'an dɔ la kelen bɛ seli, an ka seli sutura dɔ kɔfɛ. O kɔrɔ, i ka sutura dɔ bila i ɲɛ. O la a ko nin bonda in na, aqalluha, ko sutura la dɔgɔmani, ghilzu rumhin, k'o de ye tamakala damayira. A ye nin kuma lamɛn dɛ, n balimaw. N'i bɛ sutura bila ɲɛ, ko tamakala damayira, tama min bɛ mɔgɔ sɔgɔ, tamakala damayira, wa tuulu zira'in, ko a janya kan ka kɛ nɔngɔnya kelen. Bɛna tama o kala, i m'a ye, o damayira, mais a janya, aqallu ghilzuhu rumhin, ko a bonya, i n'a fɔ a panpara kan ka kɛ tamakala damayira ye, k'a janya kan ka kɛ nɔngɔnya kelen. Mais dɔw bɛ to seli la dɔrɔn ka samara segin bila ɲɛfɛ. E ni Ala cɛ, samara segin bɛ nɔngɔnya kelen bɔ? Han, nin ye Lakidari ka kumakan de ye, ko n'i bɛ sutura bila ɲɛ, samara sen kelen tɛ sutura ye dɛ. I jɛ, i ka sutura bila ɲɛ min bɛ nɔngɔnya kelen bɔ. Wala a ko aqallu ghilzu rumhin, ko sutura la dɔgɔma, a dɔgɔma k'o de ye tama kala damayira. Tamakala, hali tamakala, tama, n'i ye tama lajɛ, tama nun in, a dɔw ka jan ni samara sen kelen ye dɛ. Wa tulu zira'in, k'a janya k'o ka kɛ nɔngɔnya kelen ye. Tahirin, min ka sanu. Sabitin, min sabatilen don. Ghayri mutaharrika, a kɔrɔ de ye a sabatilen don yɔrɔ kelen. Ghayri mushawishin, k'a sɔrɔ a tɛ maa wasiwasu. Ka d'a kan ne taara den ta k'a bila i ɲɛ seli kɔnɔ sisan, i ye den bila i ɲɛ seli la, den bɛ to yɔrɔ kelen yan? Walima e ka taa bagan dɔ siri i ɲɛ sa, bagan kɔni tɛna to yɔrɔ kelen. O la a bɛ ka f'i ɲɛna k'i ka se k'i ka seli dilan cogoya min na. Wallahi badenw, n b'a fɔ n ka darisu la tuma caman, wallahi an kana jɔ ni darisu ninnu na, an kana jɔ Lakidari kitabu la. Wallahi kumabaw de b'a kɔnɔ mun bɛ kɛ sababu ye k'an ka seliw ɲa k'a d'an ma. N bɛ ka nin min walawala i ye, n'i ma seli farida dɔn, n'i ma seli sunna dɔn, wallahi hali n'i kɛra alimami ye, e bɛ sa, i tɛ se ka kabila ni baada différence dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Hali ni maaw ɲininka, i t'a dɔn i bɛ jaabi min di. N ma an delila ka seli alimami dɔ kɔfɛ, aa, ko kɛra baara ye dɛ. Ka d'a kan ale ye min kɛ, maa minnu b'ale kɔfɛ fana, a ko ganna koyi. Ka d'a kan seli kɔni birisa ɲagamina don dɛ. A tilalen a ko bɔn, a ko n ka sujudu kɛ, n y'o kɛ. Bɔn, aw bɛ fɛ n ka mun kɛ? E alimami, mɔgɔw de kan k'e ɲininka, o de kan ka mɔgɔw ɲininka. Han, o de la wallahi n'i selila misiri caman na an ka dugu ninnu kɔnɔ, i b'a sɔrɔ ni kabila ni baada ko ye alimami sɔrɔ, i bɛ alimami ka fiku dɔnniya dɔn tuma dɔ la ni a b'a dilan cogoya min na. An bɛ Ala deli, Ala k'an sabati. Ninnu tɛ lagosili kuma ye, an bɛɛ ye mɔgɔlasirilaw ye, an t'a dɔn dɛ, mais an bɛ ka ladilikan de di an balima tɔw ma. An bɛɛ k'an jija an ka fikuw dɔn. Wallahi hali karamɔgɔba dɔ, an tɛna a tɔgɔ fɔ nin kɛnɛ in kan yan, a y'an ladi, a y'an mɔgɔ caman wele k'an ladi ni fɛnba min. A ko an ma, an denmisɛn minnu filɛ diinɛ lase la bi, k'an k'an jija an ka fikuw fara an bolo da la. Wallahi karamɔgɔ in ye nin fɔ an ɲɛna, wa maaw bɛ sɔrɔ yɛrɛ min bɛ nin kumakan in seereya, k'an k'an jija hali n'a ye fɛn wɛrɛw kalan, mais fiku kitabu ninnu, mazabu maliki ninnu n'a ɲɔgɔnnaw. Ka d'a kan jamana in fanba bɛ kuma caman min fɔ k'olu bɛ mazabu maliki kan, k'an k'an jija an ka fiku ninnu fara an ka wajuliw boloda la, an ka to k'u fɔ dɔɔni dɔɔni. Mais tuma dɔ la, aa, fiku kalan ka gɛlɛn anw ma dɛ. An kɔni bolo dɔrɔn ka se ka dɔ faamu, ka se ka kuranɛ fɔ dɔrɔn, ka hadisa fɔ ka taa, o ye fɛnba ye. Mais i jija i ka se ka fiku dɔɔni dɔrɔn dɔn. An bɛ Ala deli, Ala k'an sabati. O la n bɛ segin a ka teliya bolo ma, i b'a faamuya komi ye sarihuba k'i ye. A ko wa sunanuha, a ko seli sunna, al iqamatu, seli jɔli, wa suratu leti ba'da al fatiha. A filanan, fatiya min bɛ kalan fatiya kalannen kɔfɛ, sura min bɛ kalan fatiya kɔfɛ. Wal kiyamu laha. A sabanan, ko i bɛ jɔli min kɛ ka fatiya kalan. A naaninan, wa sirru fima yusirru fihi, i ka seli yɔrɔ gundo minnu kan ka gundo, n'o ye seli fana, lansara, o n'a ɲɔgɔn, ani fitiri arakan kelen ani safo arakan fila in, jɔ fila in, olu kan ka gundo. Wal jaharu fima yujharu fihi. A duurunan, k'i ka fɛn bangi, bangi kan ka kɛ min na, bi mana seli minnu yɔrɔ kan ka bangi. A wɔɔrɔnan, wa sami Allahu liman hamidahu, sami Allahu liman hamida kumakan, ko Ala ye maa mɛn, maa min Ala tanu. A wolonfilanan, a ko wa kullu takbiratin sunnatun, ko Allahu akbar fɛn fɛn seli kɔnɔ, k'a bɛɛ ye sunna ye, illa al-ula, fana kɛra fɔlɔfɔlɔ ye. A seeginna, a ko wa tashahudani, ko i bɛ tahiya fila min kalan, a bɛna tila k'olu f'i ɲɛna. A kɔnɔntɔnna, wal julusu lahuma, i bɛ sigili min kɛ ka tahiya kalan. A tanna, wa taqdimul fatihati ala sura, ko ka fatiya bila suran kalanni ɲɛ. A 11nan, a ko wa taslimatu saniya wa salisa, ko salamaleku bila filanan ani sabanan, lil ma'mumi, alimami. Wal jaharu, a ko a 11nan, wal jaharu bi taslimatil wajiba, ko ka Allahu akbaru fɔlɔ in, i bɛ astagfirullah, salamaleku fɔlɔ min bɛ bila, k'i k'o bange, o ye a 11nan ye. A 12nan, as-salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, i bɛ Allahumma sɔli min kɛ Ala kira kan. A 15, a 13nan, as-sujudu ala al-anfi wal kaffaini war rukbataini wa atrafi al-qadamaini, o de ye ka sujudu kɛ nun sanfɛ. N'i bɛ sujudu kɛ, nun ka don a la, o ka ɲi. Wa tɛgɛ fura fila ka da, kimerikuru fila ka turu, wa atrafi al-qadamain, ani sen nungu sanfɛ. A 14nan, as-sutratu li ghayri al-ma'mum, ko maa min alimami kɔfɛ mɔgɔ tana ya, k'o bɛ sutura min bila a ɲɛ, o de ye a kuma in kɔrɔ ye. O kɔrɔ, alimami don, i bɛ seli la mɔgɔw ye, sutura dɔ ka kan ka kɛ, hali kelenna selibaga fana. O la nin kun y'o ye 14 ɲɔgɔnna, a y'o fɔ. A ko aqalluha, ko sutura, a bɛ k'o sifa de fɔ, ko o la dɔgɔma ghilzu rumhin, ko tamankala damayira, tamankala damayira, wa tul, k'a janya zira'in, k'i k'i jija n'i bɛ sutura bila i ɲɛ, a ka se ka nɔgɔya kelen sɔrɔ. A ko tahirin, min ka sanu, ghayru najisin, nɔgɔ t'a la, sabitin, min sabatilen don, ghayri mushawisin, a t'i wasuwasu seli kɔnɔna la. O la nin kun ye seli farida. O fɔlen kɔfɛ ka ban, nin kun ye sunna ye. An bɛ walanda don yɔrɔ in na. Ni Ala ye dɔn wɛrɛ don an garisɛgɛ kɔnɔ, an bɛna seli fisamanciyaw fana, an bɛna o f'i ɲɛna. Ka Ala deli, Ala k'an bɛn sɔgɔma ma. Diinɛ faamuya ɲuman a n'a baara ɲuman, Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aw k'an bɛn sigida wɛrɛ ni masa taala sɔnna a ma. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Wa su ni tile, an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn, Ala t'an jaabi. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Su ni tile, an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn, Ala t'an jaabi. Wa an ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Ko su ni tile, ɲɔgɔn juguyaba, n'an ma bɛn, Ala tɛ hinɛ an na. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Su ni tile, an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn, Ala t'an jaabi. Wa an ka bɛn an ka diinɛ ɲɛmaw, n'an ma bɛn, A t'an jaabi. Wa n'an ma bɛn, Mali cɛ n'a muso, n'an ma bɛn, A t'an jaabi. Wa su ni tile, an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn, Ala tɛ hinɛ an na. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye An ka bɛn.